Oh, Jazo. Ça va, Blanc? Ouais, Blanc. Non, laisse-y. A began, ouais. Ouais, grave ça. Tu as cherché ma idée dans plan, mais oui. Non, mais quand on a Joro, il m'a dit. Yeah, faut pas te. Tu n'as pas mis le crédit que tu n'as pas. Il va plan de un mouvement pas de RRDB, ni d'Alaman ou Doron. Tiens, Ni d'Alaman ou Drebi, Kodrame, il y a un téléphone. Koro, vita. Eh, mais tout dit tantôt. Ah, mais Koro, tiens, mouvement de délégate, mais non, tiens. Cɛ yɛrɛ fɛnɛ sa i b'a dɔn ni mɔgɔ yɛrɛ kuma fɔ aw ye n ka cɛ a b'aw yɛrɛ fɛn e ma i t'i kɔrɔkɛ dɔn ani mɔgɔ tɛ mɛn ja la i m'a ye bɔn ne dun ɲɛ b'i la cogo min na e ye jo duman de ouais an b'a wuli an bɛ don mouvement kɔnɔ dɔrɔn an bɛ i m'a fɔ ma. Layi, e ka nin ko in a jɛlen tɛ o kuma vara de ye ci ne ma. Vara ka ne ci e ma cogo di ne ni vara ma kɛlɛ o don na ne tɛ vara yɛrɛ ka ko la bilen n'a ka numéro effacé ka bɔ n kun a ka ko ma bɔ n bolo foyi foyi parce que vara y'a yira ne la de muso bɛ se ka don ne n'ale cɛ quoi bɔn ne dun ɲɛ b'i la cogo min na e ni vara tɛ kelen. Mais on a ta o ta e ne tɛ yala ɲɔgɔn ma ye o ne kɔrɔ de ye donc i b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka ɲɛ mouvement na. N ka cɛ o t'a la mouvement kɔnɔ yala ɲɔgɔn ko tɛ yen kɔrɔya ko tɛ yen nɔ i m'a fɔ ma i ye ne ka jo de dɔrɔn ne fana y'i ka jo de. Mais kabini kelen cɛ n tɛ jɔnmaya la dɛ. N ka cɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne ka ko tɛ jɔnmaya ko nin ye sa. Ah, n bɛ kɔn k'a bɛɛ de f'i ye kana fɔ an ka don mouvement kɔnɔ an ka affaire kɛ ko ja n dɔgɔnin y'a dossier a bɔsi k'i b'a kɛ cogo dɔ la n t'olu la dɛ. E ye ne ka jo de n ka cɛ désormais à partir d'aujourd'hui i ye n ka mɔgɔ de i m'a fɔ ma ne ni varan tɛ filan ye bilen teriya t'an cɛ bilen dɔnbaga t'an cɛ bilen e dɔrɔn de ye ne ka mɔgɔ ye i m'a fɔ ma wala a bɛ k'a fɔ lamɛri de na n ka cɛ k'i bɛ ka don fɔ ka bɔ a la i bɛ si kun fɛ i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan i m'a fɔ ma bɔn ne y'a essayer k'o bɛɛ de ci ka bɔ a da o de tɛ ka bɛn a ma quoi. Ne b'a dɔn a b'o kɛ o don o don vara b'a essayer k'a bɛ ne ni lamɛri bila ɲɔgɔn na. O bɔn mɔgɔ fasugu la a bɛ mɔgɔ la gosi de quoi bɔn o de y'a ka ko dɔ ka ne bolo. Waati ni o tɛ layi. Ouais. Mais fɛn kelen fana bɛ yen n'i tugula ne nɔfɛ n tɛ fɛ k'i ye vara nɔfɛ dɛ. Non n ka cɛ o kɔni o to yen pewu. Ah oui, fo waati yan dɔrɔn ka cɛ ɲɔgɔn ta n bɛ don. N'a kɛra cogo min su in na n bɛ don i kan ye. Awɔ. Varan. Ouais. Ne ko Guatarami. E kɔni t'a fɔ ko nin ye wulitɔ de tantɔ. E ma dɔn bigo ma dugujɛ e tile lajɛ. Han? Cɛ ne fana ma kɔn ka da. Walayi ne b'i yɛrɛ kɛ maa ye han. Fadon bɛ taa k'e to a bɛɛ ni Ala cɛ. O to yen sa kunun e nana muso min sɔrɔ buwa bolo yan o. O muso e b'a dɔn. Ne ko fa de bɛ fɛ ka wuli e la wa ŋanaŋana de bɛ fɛ ka wuli da. I fa ka muso ko kuma o y'i dala kuma ye. O tɛ sa ko buwa ko nin y'ale dɔgɔmuso ye. I ye nin ye cogo min na a to ten. E fa ka muso ko kuma e b'a fɔ k'i b'i da don o la cogo di? I tɛ nin kuma na sugu nin da. Ne tɛ se ka nin to ten dɛ ni ma bɔra dɔrɔn buwa b'a essayer ka to ka kɛ manamana ko de kɛ. N ma ka bɔ. Ayiwa ne kɔni ne y'a f'i ye cogo min na a to tan tɔ. Mais o bi ne tile saba de ne ɲɛ ma da maa kan o tuma ma taara min. Aa u bɛ kuma dɔ fɔ ko yalalikɛla ba o t'a ba su ye dɛ e bɛ se ka maa ye cogo di ou bien e bɛ se ka maa ka kibaruya dɔn cogo di k'e to i sen kan han e bɛ o don ko maa ma bɔ k'a bɛna taa selenge yan k'o ye voyage dɔ kun b'a kan. Mais o bɛ kɛ cogo di maa bɛ se ka voyage ka sɔrɔ a ma fɛn fɔ ne yan. Ɔ ta ne ye kuma min fɛ e m'a mɛn de yan k'e to yala ba la e bɛ se k'o dɔn cogo di a bɛ se ka f'e ye cogo di han taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ bitɔn in tɔ fa. N bɛ fɛnkɛ ka kan. Ibo. Cɛ yɛrɛ m'a f'i ye an ka don ko fɛnkɛ yɔrɔ ye. Ah cɛ yɛrɛ i fana i ma ye dɛ. Ah. Cɛ balo wa. Ah. E yɛrɛ ye jo duman ye dɛ. Ah. Cɛ u y'a action dɔ passer la yɔrɔ in na. Ah. Ko de don. I b'a dɔn a daminɛ yan ne tun b'a faamuya mais n tilala ka n'a ye n y'a taabolo faamu quoi. Ne tun ma réagi ta a ma nɔgɔ dɛ. Ayi mais i fana y'a kɛ cogo min na ni i b'i jo fɛ koyi i b'i jo fɛ dɛ cɛ mais i b'a dɔn mun dabalibaya bɛ ne la munna e ma taa ni i ka maramu han munna e ma taa ni Zɛnɛ. Cɛ n ka n m'o faamu dɛ. Cɛ i b'a dɔn plan dɔ bɛ yan ne ma se ka foyi de faamu ko dɔ la. O ye plan jumɛn. I ka madame kɛ. C'est-à-dire a comportement bɛɛ yɛrɛ de changer la sisan. K'a falen. Wa i n'a fɔ mɔgɔ min dontɔla don ko kura la quoi. Ayi mais o ta a ye ko dɔ de kɛ mun ma diya ye wa o bɛ jumɛn ye parce que muso fana tɛ ko kɛ ten quoi ya o i b'a ye i y'a minɛ plan dɔ de la.
cɛ i b'a dɔn min bɛ yan fɔlɔ ni ne tun ye zina wele a tun bɛ ne ka appel ta hali ne m'a wele a bɛ wele il suffisait ne ka RDV dɔ fixer ne ye dɔrɔn i b'a ponctualité tun bɛ kɛ i n'a fɔ a b'a faga. Ouais. Ah non o kɔni m'o don a la n m'o don a la. Mais maintenant ne b'a wele k'a dɛsɛ a t'a appel ta hali n'i ye mɔgɔ bila ka taa nɔfɛ u ka so k'a ka na. Ne bɛ sa yɔrɔ la de. Mais i jɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ est ce que e y'a lasigi ka kuma n'a ye yan parce que n'i ma tu fana gosi t'a kɔnɔ ko dɔn dɛ ou bien cɛ o tiɲɛ parce que muso ninnu i b'a dɔn kuma dɔ la u b'a essayer k'u b'u ka malɛnni kɛ ça c'est obligatoire ou c'est à dire d'une part o y'u kɛcogo de ye quoi u b'u ka malɛnni kɛ kanu kɔnɔna la quoi o ye juste k'a yir'i ka c'est à dire k'a dɔn n'a sɔrɔ i b'u fɛ ou bien n'i t'u fɛ musow b'o kɛ kuma dɔw la quoi mais ni mun ka di ne ye i ka lasigi i ka kuma n'a ye mun bɛ o juste parce que kanu na i b'a dɔn mun bɛ kanu sama can sa an bɛ don min na ko bi yan o ye a tɛ kuma ɲɔgɔn tanya quoi kanu na n'a tɛ kuma ni ɲɔgɔn ye dɔrɔn a tɛ ɲɔgɔn faamu mais n'a bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye cɛ a ka gɛlɛn a ka kanu ka sa dɛ. I ka kuma latigɛ tɛ dɛ. I ma ye ne nin bɛɛ ye zina la ka dɛsɛ tile fila in na. N ko mɔgɔ min tɛ ka n ka appel ta. mais a essayer ka t'u fɛ yen quoi i y'a mɛn a essayer ka t'u fɛ yen ka kuma n'a ye parce que ne ɲɛ bɛ solution kelen min na o de ye a tigi ka appel ta donc i bɛ mun kɛ dɔrɔn i bɛ t'u fɛ yen a bɛ nin kuma kɛ ka ban sinon cɛ n'i ye zena to yen ɲɛ t'i la dɛ muso ɲuman don koyi Tɛ muso ɲuman don dɛ mais vraiment ko in bɛ ka taa ka ne bolo yɛrɛ di yan. N y'a faamuya sa mais e ka t'e kɛ n'a f'i ye cogo min na t'e in fɛ dɔrɔn i b'o fɛngɛ sa t'e in fɛ sa t'e in fɛ ma y'a faamu na o. Allo i bɛ so wa mɔgɔ si tɛ yen nɔ wa n b'i sɔrɔ yen sisan awɔ problème t'a la. E bɛ mun de la an ka da la. N y'a kuma sugu jumɛn ye o tuma ne man kan tɛ ka na aw ka da la bi ye ne bila k'e wele wa ni ne ma na aw ka da la ne bɛ mun kɛ à chaque fois n bɛ k'i wele i tɛ ka n ka appel ta wa n bɛ rendez-vous fana fixer n'i tɛ na. I tilala. Zena i jɔ ne ko o tuma ko nege t'e la bilen fɔlɔ ne t'i wele i tun bɛ ne ka appel ta directement et puis i bɛ répondre hali ni ne tun ye fɛn k'i la ni n tilala ka yafa deli fɛ i tɛ dimi i bɛ tila ka yafa n ma mais sisan i y'a bɛɛ dabila n b'i wele i tɛ n ka appel ta n bɛ tila ka na aw ka da la tugun i bɛ tila ka ci n bolo ko kun jumɛn na n nana aw ka da la ni min bɛ i t'a ɲɛfɔ n ye. I tilala. Kuma ne fɛ bɛ i tilala. I jɔ tan cɛ ne t'i ka ko la dɛ. Kana n tɔɔrɔ sa ni kuma t'i da dɔrɔn kana n tɔɔrɔ. N t'i ka ko la dɛ et puis i jɔ n k'i ɲininka mun bɛ nin jaso cɛ. Fatɔ ka ca dugu in kɔnɔ. Ne tɛ se k'i financer et puis i ka tila ka taa tugu bilakoro nɔfɛ dɛ. Yɛrɛ n ka kuma mɛn. Ne bɛ n ka fɛn bɛɛ bila e kama e bɛ tila ka wuli ka taa tugu manamanamɔgɔ nɔfɛ. Ni ko man di ye bilen ko i k'a fɔ n ye i y'a mɛn wa. N'a ko sugu jumɛn da ne tɔlen e fɛ. Sani ne yɛrɛ ka n jɔ manamana kan fɔlɔ e jɔ ne ka. Jazo mais ne mun ye tantɔ ne mun ye mun kɛra i jɔ ne bɛ ka sogo de wa ou bien jumɛn de don donc ni mɔgɔ tɛ yan i bɛ yan kɛ maki de kɛ mais kɔrɔya ye mun na Zena u bɛ fɛn fɔ muso la walayi muso ka jugu n'o bɛɛ ye o ta
diɲɛ fɛn jumɛn de bɛ yen i fo ma mun kɛ e ye a fɔ e sɔnna k'an sara ni nin de ye han Zena taga bɔ ɲɛkɔrɔ quoi jɔni tigɛ ka s'i ma taga bɔ ne ɲɛkɔrɔ i ni terikɛ b'a yɛrɛ faga e ye Zena m'i wele a ma i bɛ ka k'o kuma de fɔ wa han ne ko o ta fa de b'e la donc i bɔra donc i suyani m'i bɔ sungurubaya i bɛ taa sungurubaw de ta k'u loger mɔgɔ fɛ yan han e bolo yan ye maki de yan yan ye sungurubaso de yan han yan ye sungurubaso de yan yan ye sungurubaso de yan Bran to ndo yan ye sungurubaso de yan han yan ye sungurubaso de yan ni ma nana ma i tɛ kuma ma en poli kɛ tiɲɛ nan kile